Adamaden yɛrɛ taacogo, ɲininkali maloya bɛ kɛ mɔgɔ la ko, nka i k'a dɔn, mɔgɔ man kan ka saamɛ ni ɲininkali ye koyi. N'i tɛ min dɔn, n'i m'a ɲininka, i b'a dɔn cogo di? Nka maa yɛrɛ fana taacogo, i bɛ saamɛ ɲininkali la, nka o man ka kɛ. I tɛ min dɔn, n'i m'a ɲininkali kɛ, i b'a dɔn cogo di? Nka a nafa ka bon e yɛrɛ ma, a nafa ka bon lamɛnnibaaw ma. من كانت الطريقة تهمه لابد أن تتحصل لديه أسئلة. Siga tɛ a la, maa maa kɔni bɛ yen nɔ ko i ka diinɛ ko tarika ko b'i sɔbɛ la, siga t'a la, ɲininkali dɔ bɛ sɔrɔ i bolo, i tɛ min dɔn. حتى ولو كنت عالما بجميع Hali i mana kɛ dɔnnibaa ye cogo o cogo, fɛn dɔ bɛ yen, i b'a sɔrɔ i t'a dɔn. بها علما. Maa tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn ka se a dan na. Ne bɛ n na wurudi ne dan lo hadara ni keri yalli ke mo fiyor na wurdi ngaba ngana wurdi mutu ngalo ansar ni o fiyor na wurdi anta fiyor na. يسأل من هو حموي ثم اعتنق أنصاريا، هل يكون ذلك عندي في عيبا؟ هل السلوية هذه طريقة أم هي ماذا؟ يلي أنصارني طريقة يواني واوي مني. قال إنه قال من شروط الطريق. قال إنه الذين يتبعون عثمان مدن حيدرة هو الأنصاري. ولكن أنا أريد أن أفهم، عثمان مدني حيدرة هل لديه طريقة أم ليست لديه طريقة؟ أنا لا أفهم. إلى كي فامو واي نفهم يا من يلو أنصار الطريقة دولي ورد طريقة دي دون والما ورد طريقته. ليس بطريق، ليس بطريق. ليس بطريق، ولكن إذا قيل اعتنقه معناه خرج من شيء ودخل في شيء، مفهوم؟ نعم. إذا قيل طبعا. نعم، هذا حسب ما أفهم. كبريان يليو ويليو نيكو أدونان أدونا أنصار الله okoro a bɔra nin na ka don nin na de wa, walima a y'i to nin na ka nin fana kɛ don? A bɔra wuli la walima a bɔ la? A ko ɲininkali don quoi. Mais wuri ma bila kɔni, wuri bila wala i b'a la. والأنصار هؤلاء حركة دينية أو سياسية أم ماذا؟ لا، أنا لا أفهم. لا، أيضا لا أفهم، لكن أقول لك ما يقولون لي. قال إنه لا ما زال يذكر الأحمدية، ما كان ما كان خارج من الحموية، ولكن دخل في الأنصار. أطروا أصلا وني بدو على أبي كتودي. N'i bɛ don a la, bon, i bɛ baya de ta, n'o ye silamɛya don ka ladu wɔɔrɔ n tɛ fila fara Ala kan, n tɛ sonyani kɛ. لا يخرج، انه لم يخرج من الحموية. سألته كيف يدخل في الأنصار؟ قال إنه هناك بيعة، بيعة مفتاح الإسلام. أيوة. انت وهو يسرده وستة تقول لا أشرك بالله شيئا. N tɛ fila fara Ala kan, n tɛ n den faga. لا أقتل أولادي. N tɛ namarikɛ n sen kɔrɔ, n t'a kɛ malo kɔrɔ. لا آتي ببهتان بين يدي وبين رجلي. Ni kira Muhammad minɛ baara ɲuman na n b'o kɛ. الرسول صلى الله عليه وسلم وكل ما امر به افعله. نينني. Naani ye. Bon, a fɔ jɛnɛya. لا ازني. Voilà. يزوري. O duuru ye. N tɛ sonyani kɛ. لم اسرق. أيوة، ماذا أضاف؟ ماذا وجد؟ هل هذا جائز للشريعة على طريقتنا؟ يجب على من ترك، من أراد أن يعتنق جديدا أن يضيف له جديد. هل هذا كان موجودا في، يعني هل طريقنا لا تلزمه بما بهذا أم ماذا؟ Ko yali e ko k'i wurdi ta, yali e ye wurdi ta don min na, a ye ninnu digandiya i ye wa? Wurdi ye sonyani digandiya i ye wa? A ye jɛnɛya digandiya i ye wa? A ye kafiriya digandiya i ye wa? A ye namara digandiya i ye wa? O tuma na ko kura ye jumɛn ye? N tɛ t'a dɔn de. Han? N'i tɛ fɛn min dɔn, Ahan. o de bɛ sɔrɔ. A b'a fɛ sisan i k'a dɔn de. Voilà. Yali a ye kura dɔ fara e kun min kun digandiyara i ye wa? A ma kɛ. قال إنه ما كان يعلمه. قلت نعم، نريد أن نعلمه. هل أضافوا له شيئا إيه، كنا حللنا له؟ قال كلا. لذلك نحن نقوم بهذه الجولات. Nin y'a ɲɔgɔnnaw kama an bɛ munumunu ninnu kɛ. هو في اليوم الذي أخذ فيه الورد، Ko don min na i ye wurudi ta، هل عرضت عليه الشروط؟ saritiw ma f'i ye wa? قال بلى. هل يستحضر هذه الشروط؟ Sariti ninnu ko yali i hakili b'ale kunkolo la, i b'a dɔn i kunna wa, wurudi saritiw? Da bɛɛ de kunkolo la. Eh, la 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 sɔn ɔ ko nin de y'i ka, nin de ye an caman ka problème ye. لأنه من أول الشروط Parce que kabini sariti fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ، شروط اللزوم ni o ye lazimini sariti fɔlɔw ye، المحافظة على أمور الشرع. A bɛ fɔ kalanden ye i ka sariya kow kɔlɔsi. هو هنا عد Sisan ستة أشياء. Awɔ, ko sisan nɔ e ye fɛn wɛrɛ de jate, awɔ, o yɛrɛ e hakili tora naani yɛrɛ de la. الباقي من المحرمات هل يجوز له؟ Ɔ, o tuma na fɛn wɔɔrɔ de ye nin ye, belebeleba kelen b'a la, n tɛ fɛn fara Ala kan, o ka bon n'a bɛɛ ye. O tuma na n'a bɔra a tɔ duuru la, haramuya tɔw bɛ diga i ye wa? هو هنا لم يذكر بر الوالدين. Bangebaa batu bɛ yen. لم يذكر الإحسان على المسلمين. Ka ɲumanya kɛ ka taa silamɛw la bɛ لم yen. يذكر إماطة الأذى عن الطريق. Ka awa nɔgɔ ni ɲaman bɔ sira la. لم يذكر الزكاة. Zaka bɛ yen. لم يذكر الحج. Hiji bɛ yen. لم يذكر كثيرا من Yaani المباحات a وكثيرا من bɛɛ kɔni المحرمات. tɛ se k'a fɔ a kɔni ko Ala ko kira mana n bila min na, n b'a kɛ. أما طريقتنا، Min y'an ka tarika ye dɔrɔn، فشرط واحد من شروط اللزوم lazimini sariti kelen pe، هو أن تحافظ على جميع أمور الشرع. A fɔra dɔrɔn ko i ka kalanden ka awa sariya kɔni ko bɛɛ kɔlɔsi, o de كل ما fɔ. هو حرام في الشرع حرام. Fɛn fɛn ye haramu ye sariya la, o ye haramu ye silamɛ bɛɛ kan. Kalanden, e min ye kalanden ye, e ti bɔ a la koyi. كل ما هو مباح في الشرع Min bɛ bɛn sariya la fana, o de bɛ bɛn e kalanden ɲɛ, e damana tɛ. إذا N'a bɛ tan tɔ، ليست هناك أمور تذكر لأن الحرام a bɛɛ tɛ se ka fɔ ba ye a yɔrɔ la, parce que haramu ثوابت ثابتة. fɛn dɔw bɛ yen nɔ, olu sabati sabatilen don. هذه الذي ذكر A ye min fɔ tan، بيعة النبي صلى الله عليه وسلم للنساء المؤمنين. Mumina musow ye baya min kɛ Ala kira, kisi ni nɛɛma b'a ma, a ɲɛkɔrɔ. قال الله تبارك وتعالى، Ala b'a fɔ Kuranɛ kɔnɔ tan، يا أيها النبي، ya nabi ɲuman ye، إذا جاءك المؤمنات mumina musow n'u ser'i ma يبايعنك k'u nana u nin di alijana sogo la، على أن لا يشركن بالله شيئا، k'a fɔ k'u tɛ dɔ fara Ala kan، ولا يسرقن، u tɛ sonyɛni kɛ muso ninnu، ولا يزنين، u tɛ jɛnɛya kɛ muso ninnu، ولا يقتلن u أولادهن ko u t'u denw fa k'a ɲɛnɛman don dingɛ la، كان يفتريهن بين أيديهن u tɛ وأرجلهن. nkalon tigɛ u sen ni u bolow cɛ. O de ye muso k'i to furu la, i k'i yɛrɛ di cɛ wɛrɛ ma, e yɛrɛ b'a dɔn den bɛ n denw ninnu na, n cɛ den tɛ. O de iftira o ye bayna aliyadi wa rijil. ولا يعصينك في معروف. Ni musow nana, ya Rasulallah, ko u t'i sɔsɔ donko la، فبايعهن. O tuma na ko e ka u ka wari minɛ, yaani u ka kumakan minɛ, i sɔnni u ka silamɛya ye, Ala kira. هذه الثوابت Nin kumakan wɔɔrɔ in ni sabatilen بيعة don. بيعة المسلمات Silamɛmusow في بداية الإسلام. ka feere de ye nin ye. Awa, makan fɔni don silamɛya daminɛ wagatiw de don, hali n'a ma kɛ a daminɛ هل fɔlɔfɔlɔ معناه ye. أن هؤلاء النسوة Yali a kɔrɔ ye muso ninnu الذين بايعنا min filɛ ka nin awa ni ani ba ye an kɛ ala kira ɲɛkɔrɔ, هل معناه أنه لا صلاة عليهن؟ e sali fɔra yan wa? Yali a kɔrɔ ye ko لا البيعة. a kɔrɔ ye k'u tɛ sali wa? هل معناه أنه لا زكاة عليهن؟ Yali a kɔrɔ ye ko jaga t'u kan wa? هل معناه أنه لا حج عليهن؟ Yali a kɔrɔ ye ko jaga ko hiju t'u kan wa? هل معناه أنه لا صوم عليهن؟ Yali a kɔrɔ ye ko sun tɛ u kan wa? هل معناه أن حقوق الوالدين سقطت Yala عنهم؟ kɔrɔ ye ko bangebaa hakɛ tɛ muso ninnu kan wa? هل معناه أن حقوق الأزواج سقطت؟ Yala kɔrɔ ye ko musow ani cɛw furuɲɔgɔnya bonya ni hakɛ tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa? هل معناه أن كل ما عدا هذه الست من المحرمات سقط عنهم؟ Yala dɔrɔn n'a bɔra nin wɔɔrɔ in na, a tɔ si tɛ ɲini olu fɛ wa? لا. A ye kuma kɔrɔ t'o ye. نقول لإخواننا An bɛ min fɔ an balimaw ye, بدلا من أن تجتهدوا في الحصول على ما ليس بأيديكم، yanni i ka fɛn ɲini min t'i bolo, تمكنوا من معرفة ما بين أيديكم. min b'i bolo o si dɔn fɔlɔ. إذا رأيتم فيه الهداية والإرشاد تمسكوا به. Min b'i bolo, n'i y'a ye kana b'o la, bilasirali ɲuman b'o la, a minɛ i pɔrɔ a kan. وإذا رأيتم فيه عكس ذلك فاتركوه. Ni yɛrɛ y'a dɔn ko nin tɛ sɛbɛko ye, o kuma na to yen. آه نحن قلنا أن من شروط اللزوم 7. An ko lazimini saritiw 7 de don. أولها An ko o de kuma fɔlɔfɔlɔ, المحافظة على أمور الشرع. i k'i kɔlɔsili kɛ silamɛya kow kan. كل ما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم، Arasul sallallahu alaihi wasallam a ye yamaruya ka ni fɛn fɛn min ye, كما قال الله تعالى: walima k'an ka fɛn min to yen, o de ye sariya ye, komi Ala ko cogo min na. وما آتاكم الرسول فخذوه. Ala ko Muhamadu Lamini kira ni a nana aw la ni fɛn min ye, a ye o minɛ. وما نهاكم عنه فانتهوا. N'a ko a ka min to yen, a y'o to yen. إذا أتاني أحد Ni mɔgɔ dɔ nana ne na بشيء أفضل مما لدي، a ye na ni fɛn ye min ka fisa n bololata ye، المؤمن العاقل، المؤمن العاقل، hakilima silama mumina، كلما وجد خيرا أكثر مما لديه، i mana hɛrɛ min ye ni a ka fisa ni ta ye, i kan ka tugu a kɔ. هذه الشروط Nin saritiw تعطى لك عندما تريد أن تدخل في هذه الطريق. Tuma min na e tun bɛ wurudi ta, sariti ninnu fɔr'i ye. تعرض عليك بالتفصيل. A bɛ walawala i ye fana kosɛbɛ. فإن قبلت بتحملها، Ni i yɛrɛ sɔnna ni a donni ye، أعطيت لك الطريق. O tuma na mukadamu bɛ sira d'i ma. ماذا يقال لك؟ Ko a bɛ mun f'i ma? اعبد شيخنا. A b'a f'i ma de ko sɛkɛna bato Ala ye wa? حصل المال وأتي به لشيخنا؟ A b'a f'i ye wari fara ɲɔgɔn kan i ka n'a di sɛkɛna ma wa? لا. A b'o f'i ye? يقال: A ko ayi, k'o tɛ fɔ a ye. A bɛ f'i ma de: استعذ بالله من الشيطان الرجيم. Tanga ɲini Ala fɛ a k'i kisi siyetana ma min ye kabakurun kero fɛn ye. واقرأ الفاتحة، I bɛ alifatiya kalan، التي هي alifatiya min توحيد الله، Ala kelimantiya de b'a la، والإقرار بالعبودية له، ani jɔn ka jɔnsɔnya kɛ ni jɔnya ye Ala ye، وسلب الإرادة ani ka laɲini gosi danfɛn bɛɛ lajɛlen na، والضعف والتذلل والانكسار، ani lafu ni ɲinini ni yɛrɛkari, o de b'a kɔnɔ، والتضرع إلى الله تعالى، damakasi ka taa Alahu taala ma، والاستعاذة به ani ka tanga ɲini ni Ala ye من سبل الضالين. a k'i kisi filibandɔw ka sira ma. ثم يقال لك: Ni nin banna, u b'a f'i ma tuguni: استغفر الله a fɔ Ala yafa ne ma 100 مرة. siɲɛ 100. الله تبارك وتعالى يقول: Alahu taala b'a fɔ an ye: ومن يستغفر الله ko ni maa min yafa deli Ala fɛ، يجد الله توابا i رحيما. bɛ Ala sɔrɔ tuubi minɛbaa dɔn، استغفر الله tawaban رحيما. hinɛ b'a dɔn. استغفر الله. K'a fɔ Ala ya, an bɛ Ala yafa ɲini. فيها خير الدنيا والآخرة. A ye a fɔli, diɲɛ hɛrɛ b'a la, lahara hɛrɛ b'a la. فيها خير الدنيا والآخرة. Diɲɛ hɛrɛ b'a la, lahara hɛrɛ b'a la. بعد ذلك Ni yafa deli banna siɲɛ 100، صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. a b'a kira kan sali de bɛ f'i ye. قال الله تعالى: إن Alahu taala b'a fɔ Ala ye, awa, a ka kira ɲumanba ye, kisi nɛɛma b'a ma: وعدا منه وهو الذي لا يخلف وعده. Ayiwa, lahidu dɔn dɛ, Ala t'a ka lahidu fɔ ɲɔgɔn dɛ. من صلى عليك مرة، Ala ko kira ma ko ni maa min ye salatu kɛ e ka siɲɛ 1، صليت عليه 10. ko ale Ala jaati bɛ sali o tigi kan siɲɛ 10. إن نظرة بعين الرحمة من الله Allah subhanahu wa ta'ala a ka filɛli kɛ ni awa hinɛ ɲɛ ye siɲɛ 1، كفيلة برحمة جميع خلقه. O siɲɛ kelen o bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen labɔ. فكيف بالصلاة من الله على المخلوق Ɛ مرة؟ O tuma na e danfɛn fitinin, Ala ka sali siɲɛ 10 e kan. فكيف ب10؟ O siɲɛ 10, o bɛ kɛ cogo di? فكيف ب100؟ O siɲɛ 100 ye mun ye? فكيف بأكثر من ذلك؟ Ɛ, min mana caya n'o ye dun? ثم بعد ذلك Ni salatu banna, يقال لك u b'a fɔ kalanden i ma الله قل لا i bɛ Ala kofɔ, Ala kofɔ min tɔgɔ ye ko la ilaha illallah, tiɲɛ bato fɛn tɛ yen fo n'a kɛra min tɔgɔ ye Allah. قال الله تعالى Ala b'a fɔ an ye والذاكرين الله ko كثيرا maa minnu bɛ Ala kofɔ ni k'a caya والذاكرات a n'a musomanw, أعد الله لهم Allahu taala ye kafari lasago olu ye ani baraji belebele. من أتاني بأفضل من هذا Ɛ, ni ne kɔni, mɔgɔ min mana fɛn di ne ma ni min ka fisa nin ye, أتبعه بلا تردد. n tɛ hali siga, n bɛ tugu a tigi kɔ. ولكن هل هناك أفضل من هذا؟ Nka yali fɛn na sɔrɔ yen nɔ min ka fisa nin ye wa? ماذا بعد الوصول إلى الله؟ Ɛ, o tuma na mun b'a kɔfɛ, fɛn min bɛ mɔgɔ se Ala ma, i bɛna mun de ɲini min ka fisa o ye? نحن نتبع الشيخ Anw bɛ tugu karamɔgɔ kɔ ليصل للنبي صلى الله عليه walasa a k'an bolo don kira bolo. وسلم. نتبع النبي صلى الله عليه An bɛ tugu kira kɔ وسلم ليوصلنا إلى الله. a k'an lase Ala de ma. وماذا بعد الله؟ Ne ko Ala kɔfɛ, fɛn min bɛ yen nɔ, a y'o fɔ n ye dɛ. هل هناك شيء بعد ذلك؟ Fɛn dɔ bɛ yen nin kɔfɛ wa? يقول الشيخ محمد لمين An karamɔgɔ b'a fɔ an ye, Sɛki Lamini. وإن تجدوا لله Ɛ, kɔni aw ye sɔrɔ kɛ Alahu taala kama. ماذا فقدتم؟ Ne ko aw ye mun jɛ? I ye Ala sɔrɔ, i ma mun de sɔrɔ? وإن تفقدوا Ɛ, ni mɔgɔ min ma Ala sɔrɔ, ماذا وجدتم n أحد؟ b'aw ɲininka, n teriw, aw ye mun de sɔrɔ? إذا N'a bɛ tan to, قبل أن نتخبط yanni ayiwa an ka taa ni ka sagi kɛ, وتتقاذفني الأهواء والطرق، an ka ni dunw ni taasiraw kɛ ka ɲɔgɔn bɔn bɔn, أعيد النظر قليلا إلى ما أنا عليه. E, ne bɛ min na kɔni, yanni n ka fɛn fɛn kɛ, n b'o de filɛ dɔɔni. وأتأمل. N bɛ to ka ɲininkali kɛ ka taasi dɔɔni. إذا وجدت فيه الخير Ni n ye ɲuman sɔrɔ o la, والكفاية ka wasa sɔrɔ a la, التزمته واكتفيت به. ne bɛ o ta, ne bɛ wasa n'o ye. إذا وجدت فيه نقصا Ni n ye awa to dafa sɔrɔ a la, أو عدم كفاية wala wasabaliya sɔrɔ a la, ووجدت الكمال في غيره n ye dafa sɔrɔ fɛn wɛrɛ la, اتبعته. ne bɛ tugu o kɔ. ولكن Nka ليس من العقل والإرشاد hakilimaya ni bilasirali ɲumanya tɛ أن تترك ما لديك i k'i feta to yen nɔ لتمسك الهباء. walasa ka awa falaki minɛ ten nɔ. أنا أترك ما لدي Ne ka fɛn dɔ min bɛ n لأتمسك bolo, بخير منه. n ka awa o لأتمسك بخير منه. ne bɛ fɛn min bɛ n bolo, n k'o to yen walasa n bɛ fɛn de minɛ min ka fisa n'a ye. وأقول لهؤلاء جميعا A bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen ye, أعيدوا النظر فيما عندكم. min b'aw bolo de, a ye segin k'a filɛ tuguni mani. هذه الشروط Ɛɛ, wurudi saritiw عليها خصال الخير، فيها خصال الخير أجمع أجمعت. Fɛn min ye hɛra bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kanlen ye, a bɛ wurudi saritiw kɔnɔ, wa a bɛɛ b'a kɔnɔ. فادرسوها An ka saritiw de kalan minɛ, واحفظوها an k'aw tanga, an kunkolo laminɛ, واعملوا بها. o tuma na an ka baara kɛ n'a ye minɛ. بعد ذلك Ni o kɔfɛ, إن رأيتم خيرا منها فاتبعوه. nin kɔfɛ, i mana ɲuman sɔrɔ min ka fisa ye, mun na sisan kɔ? هكذا إذا Ko كان a هناك bɛ سؤال. tan cogo la, ni ɲininkali wɛrɛ bɛ yen nɔ. Komi san kelen ɲɔgɔnna o bɛ saliya kɔnɔ, o kɔfɛ u ye wurudi ta, n'o ye sɔrɔmala ka wurudi ye. O tuma na u ye misiri fana, u y'a mafiɲɛya. U y'u ɲininka mun na aw bɛ nin kɛ? O ko ko anw ye wurudi ta, sakana ma sali misiri kɔnɔ, o kama an ye misiri mafiɲɛya. I ye nin de fɔ, a tulo b'a la, a ye nin de fɔ. بعض بنوا مسجدا يصلون فيه الخمسة سنة تقريبا، وبعد ذلك اعتنقوا الحموية، أيوة، ثم رفضوا المسجد وسألوهم عن ذلك، قالوا إن شيخنا رحمه الله لم يصلي في مسجد، لذلك رفضوا مسجدهم. ماذا تقول لهم؟ هذا جاهلون بالسيرة من شيخنا رحمه الله. Ko nin tigilamɔgɔw, u tɛ sɛkina yɛrɛ ɲɛ ka ɲɛnamaya taa cogo dɔn. من قال بأن شيخنا لم يصلي في المسجد؟ Ko jɔnni ko sɛkina ma sali misiri kɔnɔ? من قال ذلك؟ Ko a b'u ɲininka jɔnni y'a f'u ye. عليهم أولا أن يقرأوا سيرة شيخنا رحمه الله. Ko n'i bɛ kuma mɔgɔ kan, i k'a ka ɲɛnamaya cogo dɔn fɔlɔ yanni ka kuma kan. شيخنا رحمه الله An karamɔgɔ Sheikh Hamahullah, كل ما منذ ظهوره كل ما قضاه كان تحت السلطة وكان في مقبوض عليه وكان مضيق عليه. A ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, kabini a ka ko daminɛna, yali a kun b'a sago la wa? A kun bɛ nasara ka fanga jugu bolokɔrɔ, a kun bɛ kaso jugu la, i tɛ bɔ so kɔnɔ, i kana se sugu la ka taa n'a ye, a kun bɛ o de la a ka ɲɛnamaya bɛɛ. لم يكن جوالا حتى يقال ذهب إلى البلاد ولم يصلي في مساجده. Yali a delila ka taa jɔnni ka dugu la ni o tigi bɛ se k'a fɔ a ma sali n ka misiri la? A kun t'o kɛ o, a kun tɛ المدينة munu التي هو a فيها kun tɛ munumunu ma sɔrɔ. المدينة التي هو فيها النور Amma a ka dugu n'o ye Ɲɔrɔ ye, a kun bɛ yɔrɔ min na, كان فيها مسجد واحد misiri kelen de kun bɛ Ɲɔrɔ. وهم منكرون عليه. O misirilamɔgɔw ye munkiriw de ye ale kan. ومن ألد أعدائه. Wa a jugu la jugu fana kun ye o misirilamɔgɔw de ye. فطبيعي أنه لم يصلي معهم. Aw kuma na, an y'a fɔ aw ye kabini aw ma nin ɲininkali kɛ ko a ti bɛn silamɛ ka sali munkiri kɔfɛ, an m'o fɔ aw ye wa? اتخذ زاويته. O kama a tora a ka zawiya kɔnɔ. لم يبني مسجدا ينازعهم. Munna a ma misiri jɔ? N'i ye misiri jɔ sisan nɔ, a tɛna k'o sama sama ɲɔgɔn na wa? A ma misiri jɔ. ولم يرفع آذانا في زاويته ينازع آذانهم. A ma sali wele fana zawiya kɔnɔ. Munna u bɛna fɔ ko a ye sali ye wele yɔrɔ kɛ fila ye dugu kɔnɔ? O kuma na, ko bi kɛ awa fɛn wɛrɛ ye tuguni. انزوى في زاويته في معاملة بينه وربه. A bugunna a ka zawiya kɔnɔ ani Ala cɛ, a bɛ baara min kɛ Alahu taala ye, a b'a kɛ o cogo la ka إذا buguni. لا عبرة بأنه لم يصلي في مسجد النور، لأن لا عبرة في قول أنه لم يصلي بسبب أنه لم يصلي في مسجد النور لأن أولئك أعداؤه. O tuma na, an tɛ kuma jadi min k'a fɔ ko a ma sali ɲɔrɔn zawiya, a ma sali ɲɔrɔn misiri kɔnɔ, parce que an y'a fɔ sisan nɔ, olu ye a nakaribaw de ye. لكنه لما خرج مقبوضا عليه Mais tuma min na a bɔlen, u y'a minɛ min na kaso la, لم يجد حرية قليلة إلا في موريتانيا. A ma hɔrɔnya sɔrɔ nin wagati kɔnɔna na min ka hɔrɔnya fitinin, fo n'a kɛra wagati min na a tun bɛ Murutani. موريتانيا وجد سجنا أقل راحة، أي يعني أكثر راحة من السجن الذي الانفرادي هذا. K'a sɔrɔ a tun bɛ Murutani kaso la. السجن الانفرادي. Ayiwa, k'ale Murutani la. المدرب. Na k'a sɔrɔ a bɛ Murutani kaso la min ye Muzadiri kaso ye, yen ta feerelen kun don ka tɛmɛ tɔw kan. A dama sɔnni bɛ yen de, nka a kun bɛ se ka bɔ dɔɔnin dɔɔnin k'a senna yaala. لما أتى إلى المدرب Kuma min na a kun bɛ o kaso la yen nɔ, بالوقت الذي أتى فيه إلى المدرب a nana dɔrɔn o dugu la yen nɔ, n'o ye Muzadiri dugu ye, سأل أن يدلوه على مسجد القرية. A ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ, a ko de k'u ka Muzadiri dugu misiri yira ale la. فذهب إلى المسجد وصلى فيه ثم عاد إلى سجنه. A taara misiri fɔlɔ de la ka sali yen nɔ, o tuma na ka segin ka na kaso la. والمسجون Kasoden min سقطت عنه كل الواجبات. Aw dun b'a dɔn, n'i ye kasoden kɔni ye, wajibi bɛɛ lajɛlen bɛ bin ka bɔ i kan. يعني الكمالية هذه. Yani fɛn min ye misiritaw n'a ɲɔgɔnna kɔni, olu bɛ bin ka bɔ i kan. إذا فالقول بأن شيخنا رحمه الله لم يصلي في مسجد O tuma na, k'a fɔ ka to k'a baro bɔ ko sɛgɛnna ma sali misiri kɔnɔ, هذا قول لا معنى له. o kuma de ye kɔrɔ t'a la yɛrɛ. لماذا؟ Munna kɔrɔ t'a la? لأن هذا يفهم منه Basa min bɛ faamuya nin na, أن تلاميذ الشيخ رحمه الله لا يجوز لهم أن يصلوا في a المسجد. bɛ faamuya nin na de ko kalanden man kan ka sali misiri kɔnɔ. هذا افتراء على شيخنا. Ayiwa, i ye nkalon da sɛgɛnna kɔni na ni i b'o fɔ. لأن المساجد Misiriw, لما ذهب شيخنا من هنا في سفره الأخير kuma min na sɛgɛnna taara a ka taama labanw la, كان المساجد أكثر، المساجد الحموية أكثر من الزوايا، بل هي قلة في ذلك الزمان. O don na, sɛgɛnna kalanden misiri de ka ca o ka tɛmɛ sɛgɛnna kalanden zawiya kan. O y'a sɔrɔ zawiya ka dɔgɔn kosɛbɛ, nka sɛgɛnna kalanden misiri kun ka ca kosɛbɛ. لأن القرى دخلت في طريقة شيخنا أفواجا. Basa dugusenw de donna tarika la jama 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 jama. بعلمائها وبأئمتها. N'an ko jama jama, alimami ni dugulamɔgɔw ni misirilamɔgɔw bɛɛ de bɛna ka na don tarika in na ɲɔgɔn fɛ. وبقوا على ما هم عليه. O tuma na, ni olu taara u ka dugu la, olu bɛ to u ka cogokɔrɔ de la, u ka misiri la ani u ka sali la. أئمة في مساجدهم. Ninnu bɛ to alimamiya la u ka misiri kɔnɔ. يصلون أوقاتهم. U b'u ka wagatiw sali misiri kɔnɔ. يرفعون U آذانهم. b'u ka sali wele misiri kɔnɔ. يصلون U b'u جمعاتهم. ka juma sali misiri kɔnɔ. ومن اتخذ من زاوية أيضا فذلك له. Ni a ka di mɔgɔ min ye i ka zawiya fara i ta kan, i y'a fara i ta kan. إذا فالافتراء على شيخنا رحمه O الله kumana ka nkalon da karamɔgɔ sɛgɛnna la. من السب المخرج عن طريقة شيخنا. Ayiwa, o tuma na o ye fɛn ye, awɔ, n'a bɛ fɔ ko i ye karamɔgɔ neni. N'i dun ye karamɔgɔ neni, i ka wurudi bɛ tiɲɛ dɛ. Ko nin y'i ka jaabu ye, i fara. الحمد لله رب Ya musa a waati nin kɛmɛ de don. سألوا عن القبض ظنا منهم بأن كل من يقبض هو منكر. U y'a ɲininka ko yali ka sali bolominɛbaa kɔfɛ k'o bɛ cogo di? Ko olu b'a ɲinan ko bolominɛbaa bɛɛ de ye maa ɲumanw nakariba ye. ليس كل من يقبض. Ko a ye min fɔ, a bɛ segin k'a kunkolo kori yan ko bolominɛbaa bɛɛ tɛ maa ɲuman kɔniyaba ye dɛ. صحيح أن الوهابية تقريبا كلها تقبض. Tiɲɛ kɔni don, wahabiya caman b'i bolo minɛ. ولكن هذا ليس علامة على الإنكار. Nka bolominɛ kɔrɔ tɛ ko i bɛ maa ɲuman kɔniya. والسدل أيضا ليس علامة على عدم O الإنكار. cogo dɔn fana, bolobila fana kɔrɔ tɛ k'i tɛ maa ɲuman kɔniya. فكثير ممن يسدل منكر. Maa caman b'i bolo bila k'a sɔrɔ i bɛ maa ɲuman kɔniya. وكثير ممن يقبض غير منكر. Maa caman fana b'i bolo minɛ k'a sɔrɔ i tɛ maa ɲuman kɔniya. إذا فالقبض O kumana bolominɛ وعدم قراءة البسملة في الصلاة ani bisimilahi rahmani rahimi kalibali kalanbaliya sali la, sali daminɛ, ليس دليلا على الإنكار. olu kɔrɔ tɛ k'i ye maa ɲuman kɔniyaba ye. ونحن Anw كلام الشيخ رحمه الله an sagana kalandenw لا نحكم على الناس بالظنة. An tɛ kiiri kɛ mɔgɔ kan ni an ka bisigiya ye ten. لا نحكم على الناس بالظنة. An tɛ kiiri kɛ mɔgɔ kan n'an ka bisigiya ye ten, ɲɛna nin ye nin ye. المسلمون كلهم إخوتنا. Silamɛ bɛɛ ye an kalandenw, a bɛɛ an balimaw de ye. إلا المجاهر بالنكران Fo n'a والإنكار. kɛra maa min bɛ a bange kɛnɛ kan k'a fɔ a bɛ maa ɲumanw kɔniya, هذا نهجره ونقاطعه. o kɔni an bɛ an tigɛ ɲɔgɔnya o la, an tɛ o ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ. لا نجلس معه ولا نجالسه. Hali an tɛ sigi kɛnɛ kelen kan, an ni a tɛ sigi. ولا نؤذيه أيضا. Nka an t'a tɔɔrɔ fana dɛ. نقاطعه. An kɔni an b'a tigɛ ka an t'a tɔɔrɔ. أما غير المنكر من المسلمين Nka silamɛw min bɛ yen nɔ ni maa ɲuman kɔniyaba tɛ, وغير البدعي الظاهر k'a sɔrɔ bid'a dunkɛba tɛ, a bɛ bid'a bange kɛnɛ kan ni fasikiya ye, ni a t'o cogo fana la, المتظاهر أيضا بالفسق يجب هجرانه. Maa min fana bɛ fasikiya bange kɛnɛ kan, hali a t'a dogo, o bɛ wajibiya silamɛ bɛɛ kan an ka tigɛ o la, an n'a kana jɛ foyi la. لا يجوز مجالسة الفاسقين. O tigi fana, fasikiw sigiɲɔgɔnya tɛ bɛn silamɛ ye. المجاهرين بالفحشاء. Maa minnu bɛ ala ka kɔniya fɛnw ni a ka kumandiya fɛnw kɛ k'a bange, o tɛ maloya, o tɛ siran, maa man k'o sigiɲɔgɔnya silamɛ la. لا نصلي خلف من لا يحسن، من لا يتم أركان الصلاة. An tɛ sali maa min kɔfɛ, maa min tɛ sali nɔnkɔnw kɛ k'a ɲa, a tɛ kalan kɛ k'a ɲa. سواء كان تلميذا أو غير تلميذ. O kɛra kalanden ye o, o ma kɛ kalanden ye o, o bɛ dama ka لا kan. يتم أركان الصلاة لا نصلي. Maa min tɛ sali nɔnkɔnw kɛ k'a ɲa, an tɛ sali a kɔfɛ. لأن من لم يتم أركان الصلاة لم يصلي. Basa maa min ma sali nɔnkɔnw dafa, o tigi yɛrɛ ma sali. وإذا صليت خلف من لم يصلي فكأنك لم Ni تصلي. e salila maa kɔfɛ, maa min ma sali, e yɛrɛ salila wa? هذا هو. O kuma na a bɛ nin fɔ, an ka nin faamuya kosɛbɛ. إذن على التلاميذ Kalandenw, o kuma na لا يحكموا دائما بالظنة على المسلمين بأنهم منكرين. Aw kana sin ka kalandenw jati bɔ ni aw yɛrɛ ka jati ye ko o bi tan, a bi tan. Ayi, aw b'a kɛ ni danganiya de ye. نحن لسنا كذلك. Anw tɛ o cogo la. نحن تلاميذ شيخنا رحمه الله An kalandenw لولا بعد الناس عنا وإنكارهم علينا لكان الناس كلهم عندنا سواء. N'a y'a sɔrɔ maa min yɛrɛ tɛ yen nɔ, u bɛ anw kɔniya, ni maaw tɛ yen n'u b'u yɛrɛ mabɔ anw na, ayi, i kun b'anw ni maa bɛɛ lajɛlen sɔrɔ, an bɛɛ de ye kelen ye. Nka maa dɔ de b'o kɛ, anw t'o kɛ maa la. لكنهم هم الذين جفونا وابتعدوا عنا. Nka olu de m'anw filɛ fɛn ye ni ka o yɔrɔ ma janya an na, ko n'o tɛ anw m'a kɛ. إذا N'a b'o cogo la, فهجران المسلمين والابتعاد عن جماعاتهم ka i datigɛ silamɛw la, ka yɔrɔ ma janya silamɛw ka jamakuluw la, أنهم يقبضون أو لا يبسملون k'a sababuya kɛ ko nin b'a bolo minɛ, nin tɛ bisimilahi rahmani rahimi fɔ, من دون أن نتحقق من النكران عليهم k'a sɔrɔ danganiya tɛ an bolo k'a fɔ ale ye munkiri de ye, فهذا لا يجوز. nin tɛ bɛn. لأن الشيخ رحمه الله An karamɔgɔ sɛbɛn hamawula أتته جماعة من التلاميذ kalanden dɔw nana a fɛ, أو سأله سائل أو سأله سائل wala ɲininkalibaa dɔ ye a ɲininka. قال له إن البلد الذي أنا فيه A ko a ma, ne bɛ dugu min na, إمامه a alimami يشرب التبغ، a bɛ sira min، فهل أصلي خلفه؟ n ka sali a kɔfɛ wa? فذم له شيخنا رحمه الله التبغ ذما Sɔhamalahu, a ye sira, a y'a lagosi k'a lagosi lagosi cɛjugu la. ذمه ذما شنيعا. K'a cɛjuguya, k'a lagosi kosɛbɛ. وبعد ذلك قال له: Nka o kɔfɛ, a ko awa cɛ ma: صل خلفه، فأنا لا أحب التفرقة في الدين. I sali alimami kɔfɛ min bɛ sira min, sali a kɔfɛ ten, parce que a man di ne sakana ye silamɛw ka fara fara diinɛ la. إذا N'i ye nin faamuya, شيخنا رحمه الله لا an karamɔgɔ Sɔhamalahu, a tɛ silamɛw fara farali kanu. لا نقاطع المسلمين O kumana, anw tɛ silamɛw tigɛ tigɛ كأننا تلاميذ شيخنا رحمه ko الله. basa anw ye kalanden ye. فكأننا بذلك نقول بأن شيخنا هو الذي ربانا على مقاطعة المسلمين. N'i y'o kɛ dɔrɔn, a bɛ komi i y'a yira maa wɛrɛw la de ye ko an karamɔgɔ sɛgɛnna de ye an lamɔ silamɛtɔw fara farali cogo kan. نعم، نقاطع من أنكر على الشيخ. Awɔ, min kɔni mana awa an karamɔgɔ nakari, an bɛ o tigɛ sɔnya. يا أيها المريد، لم تكن مريد Parce que an ka dɔnkilidalaba ko ko e min ko i ye kalanden ye, i tɛ kɛ kalanden ye dɛ، إن لم تكن لكل منكر طريد. fo i ka kalanden nakariba bɛɛ lajɛlen, i k'a bɛɛ goloba, k'a bɛɛ gɛn ka bɔ i la, k'i gɛn ka bɔ a bɛɛ la. لم يقل إن لم تكن لكل من لم يأخذ الطريقة طريق، لا. A m'a fɔ ko ni maa min ma wuli minɛ, i k'i mabɔ o la, a m'o fɔ dɛ. قال إن لم تكن لكل منكر. A ko munkiri de, n'i ma mabɔ munkiri la, i tɛ kɛ kalanden ye. Maa ɲuman kɔniyaba, a m'a fɔ ko ni maa min tɛ kalanden ye dɛ. O kuma na, علينا أن نتوخى الحذر في هذه المسألة. o kuma, nin yɔrɔnin, an k'a yɛrɛ sɔminɛ ani yɛrɛ kɔlɔsi, an k'o kɛ nin na dɛ. ثانيا، A bɛ min fɔ ka da nin kan، ليس من واجبنا an ka wajibi tɛ أن نسأل عن المسلمين هل هذا منكر أو هذا غير منكر، هذا لا، ليس من واجبنا. an ka mɔgɔ dɔ fana ye k'a ɲininkali kɛ ne ko karisa ye munkiri de ye wa, karisa tɛ munkiri ye wa, ayi, o t'an ka wajibi ye. ما يحق لك Min bɛ bɛn an ye، أن تحسن الظن بكل المسلمين an k'an jigiya ɲa ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye، وتأخذهم كلهم على أنهم إخوة في الدين، i ka silamɛ bɛɛ minɛ i bolo ko i balima don diinɛ la، إلا أن يظهر لك إنكارهم عليه، fo n'a bangena i ye don min na k'a fɔ a bɛ nakarili kɛ an kan, a b'an ka kow يظهر kɔniya، لك تعمدهم البدعة. walima a bangena i ye karisa masina a b'i tugu ka bidi a kɛ k'a bange، هنا تبتعد عنهم. o wagati de yɔrɔ ma janya na. أما غير ذلك، Min tɛ o ye، فالمسلمون كلهم إخوة، silamɛ bɛɛ balima kelen، ونحن إخوة لهم. an bɛɛ fana y'u balima ye. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ayiwa, ɲininkaliw, n'a y'a sɔrɔ dɔ jiginna min kɔnɔ nin wagati kɔnɔna na, n bɛ fila fila fɛnkɛ, sira tɔ bɛ an ɲɛfɛ sɔrɔndibugukaw a nage turne wo serebe maga yo o awa hoyni honne killen kuten mo kane. السلام عليكم ورحمة الله. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. مرحبا. يسلم عليك مع الرفقاء وجميع المستمعين. ايوه، سؤالي عنده سلسلة الوردي. نعم، لو سلم. هل علم السلسلة عند المريد اللي يحسن الورد أم يبطله؟ ماذا؟ معرفة السلسلة. أنا زغاري. Wurdi silsila an ga ga muqaddami be na wudiga nan da wara annabi sallallahu alaihi wasallam ken to ko ko nan gara daga kile. yon عندك كنت ورا كنت يلي Yalla wurdi asawa awa wurdi mbono ni na walla an ga aso an ga na to awa suro dina wa wa an ga ma to awa bono ni. يلا يلا، معرفة السلسلة من التلميذ، هل إن لم تعرفه يفسد الوردة أم لا يفسده؟ لا لا، لا يفسده. هو المطلوب أن تأخذ ممن له إذن صحيح، تتحقق من أن هذا الشخص له إذن صحيح، سواء عرفت تلك السلسلة أم لم تعرفها. صحيح أنه من المندوب لك أن تتعرف عليها، تقول فلان أخذت منه وهو أخذ عن فلان عن فلان إلى شيخنا، ولكن إذا نسيتها أو لم تعرفها فهذا لا يبطل، لأنه هو محقق السلسلة. يقال محقق السلسلة ولا يقال محفوظ السلسلة. نعم. Ko a bɛ fɔ de silisila n ye wurudi minɛ karisa fɛ. Fo ka taa se awa a ju ma, a danganiya bɛ n bolo. Danganiya ye jumɛn ye? A fɔra i kana wurudi minɛ mɔgɔ bolo fo maa min bɛ yen nɔ ni jɛn kɛra a tigi k'a di mɔgɔw ma. Bon, n'i y'o dɔn, a fɔra de ko i k'a danganiya sɔrɔ. N'i y'a danganiya sɔrɔ o kɔfɛ, hali ni hakili bɔra a kɔ, o tɛ fɛn kɛ wurudi la. A kɔni kanunen don i k'a dɔn i ye wurudi minɛ mɔgɔ min fɛ, o y'a minɛ mɔgɔ min fɛ, a kanunen don. Nka hali n'i m'a dɔn, hali ni ɲinɛna a kɔ, o tɛ foyi k'i ka wurudi la. O ni wurudi tɛ se عليك min bɛ wajibiya kalanden kan. حفظ الشروط هو حفظ الشروط. O de ye ka saritiw kɔlɔsi. تحفظها في ذهنك. K'a to i hakili la. وتحافظ عليها أيضا. Ka a labaara kɛ. إنك لم تحفظها لأنك لم إن لم تحفظها لن تستطيع المحافظة عليها. Wasa n'i y'a mɛn ka nin baara, a k'a sɔrɔ i y'a dɔn i kunna dɛ. Bon, o de ka gɛlɛn. An ma silisila, e ye silisila dɔn, silisila tigiw ka baara e t'a kɛ, o ye mun de ɲa? سواء حفظتها بالعربية أو بالسورية، باللغة التي I mana saratiw dɔn kan o kan na, a bɛ marakakan na, a bɛ bamanankan na, a bɛ kan bɛɛ la, i k'a durusi i kunkolo la, o de b'a to i bɛ se ka baara kɛ n'a ye. هذا هو الواجب. Nin de ye wajibi ye. Ma silisila o dɔnni, o tɛ wajibi ye. A kɔni ka ɲi k'a dɔn, o wajibi tɛ. Waaleykum salaam. عنده سؤال. ارفع صوتك، ارفع صوتك، يرفع صوته، قلت له يرفع صوته. Nana ko mɔgɔ ayi taw nana ko taw nana ko mɔgɔ ko mɔgɔ ke ni bɛ sugu mɔgɔ wa. Dingira yugu no bo kote nga ko nyoko na sa bunya kan ko ni ira misire sigini bo ira misire sigini bo kamana sali misire ke yo bo ama muke baga.